nganunguji ya kabara sebela makesa na Amon Amon ko Amon wote ya ko iganda mine de Amon de sensla ka hamse sensla Amon akoro ko fen dugule ndo fe mun dugule no ni yete ala ya wotero ko Amon ina ko fen dugule do wa ko imen ina ko fe mun dugule no ni sulomban sala su don te ala abe ko Amon mais Amon mun do ni ko ya ko ina ko egyptien no ko walma mo ko le mu ko ina ko Amon mu be hebrew kana weru wadi Amon mu e weru wadi wuti le ruwadu namba to mo hodu le ruwadu batu juda furu wate wode to afato e ko manasi abe ko de mako Amon voilà d'abord Amon mu prime yeni fana yemu fata Amon ni be ko fla de ta clé de Amon faranta Amon yele mu be bo clé la de abe ko Amon ye egyptien ni ala du de glan ala mu glana ta ya glan adamadiya formuna a glane adamadiya formuna ubeto ko bato ko die o ba ko me ko Amon ina ko clé ala clima wala Amon ina ko ube fimu bato ko kete ka ko ina ko adamade mais clé bora ube abato wode to ko Amon mais Amon fana ina ko duba ko heli uba ko Amon wora tuguli ina ko Amon fe mun dugule no sadi de jinda wala wa Amon wodan la yin ke kenkere de wala Amon bu bato fana ya atabuli de nya famu uyu miri ina ko haklina dron ka kodo miri tan walma ka fendo yenta ka digital dron digia ida kuma be ko de parce que ku ya yenta ni yeni fendo de ka tufakir fendi kuna ka fendo kana jigi ka hakili jakabo au be mau ya yin tane kwa kafo mo shima ko yere mo shima tawla fanan kana u yere du nirita kafo ko ni bora ya nyerma ya na ko nyerma ya wore be au fana drawla ta nya famu mo masro mun kilin soro na bemba la mu folo ko indamne iga foli chuwela u use di drone kameri feme hakil nai hali kamo mukamara kafutama oli otiya olu kelen ko fe ka sanna de ka dugula de kan yana mayala de ko mbora kan yefo tsamina olu ko kafutama ko ka kan yini o de ke baka kan yini olu kelen ka aye ko ni ma u yere ke fiu o ko ni felo de noy ni felo de noy nyama daka buluma magala kasama do anuna kasama do ununa o ukloma mayame olu ko aberata de o ni felo ma u yere ke olu ye o de wele ko Amon ko de ko on tigi dugule ko ni mari dugule ko on tigi dugule yi o de wele ko mari dugule ko on tigi dugule on ni nyama ya de o ska fo sama de on ni sensa nyama ya ko on ni sendo de noye o gadana ya ko no o li o de wele ko Amon ko mari dugule on tigi dugule ko ni wala ambe mo ko de mako Amon nin ebe kamin fo an ko mako dali mansa ko masa sugulo mbali koni dali mansa ko masa sugulo mbali mansa sugulo mbali wala dali mansa Amon ko de ko mari dugune ambe mo ya woleta olu ya kalfa damara odema ni ambe ko wole ko damara wala dali mari ni akobe an ga gulo finkaw tamana man kanga gulo finkaw bela bi kan kan be fo gulo finaya bela dirende awole aka shia tola de ko Amon ko mari dugune bifo to ne ba fa hayatul barzakhiyya we ira ko chide yo fo anye dara ma dem bora aw ni de mine ye nyen ma ya mutala kabur ko no ni de to e sani kiyama wulidi wa ati ka ba hayatul barzakhiyya فيما بين الشيئين أو نهرين كم بسيط لم يكن يا يعني mun be kiyama ani dunya te wodi sami la wuligi kake kaka ankiti arkiyama do shini cide lo fo awye
wala kamo musa hali bi hakili sala tuma be ni be ka kuma o sigi ma dron o ne mi fo dron ka to ko sigi ma o de kadne ne kuma mi fo dron e ka to ko sigi ma ne ta dini wala show ne e ka baro dem ne ko shini shufa ne ta dini o foni e ka kuma bana wala foni ne ka kuma bana ngati na ngo ko la fregara wala o ni ne mi fo dron ka to ko la sigi ma o ngane ma mi fo ni I prefere ka fa le fo dron o ila ya bi ngami ko o yu meri dron wi fa no fu ku fete o ide ne ka men ka wala digi o na soro o ne ko yoro me ko yu meri ka fa no fu ku fete wala je wala digi ni fa la me na to ne ko yoro mi o ko ne ko dron ku yu meri ku fa no fu ku fete wala o yen yo fi gamen kayna ntaro o no fo ngamen kamina ku yu meri ka fa no fu ku fete o be o men ka da digi wala me folo amon amon fo amon wote ya ko iganda nyine de amon de sinfla amon akoro ko fen dugule ndo fen mun dugule no ni nyete ala ya wotoro ko amon ina ko fen dugule do wa ko imen ina ko fen mun dugule no ni sulomban tala su doni te ala abo ko amon mais amon mun do ni o ya ko ina ko egyptian no ko wal mo ko le ne mun ko ina ko amon mun de hebrew kana weeru wadi amon mu ye weeru wadi wutule ruwadu nambatu mo do wutule ruwadu batu juda weeru wake wode todo afato e ko manasi abe ko de mako amon voilà d'abord amon mu fra yen fra yemu fata amon de ko fla de ta clé de amon faranta amon yele mu be bo clé la de abe ko amon ye egyptian ni ala du de glan ala mun glana tan ya glan adamadiya formuna a glane adamadiya formuna ubeto ko bato ko die o ba forme ba ko amon ina ko clé ala climat wala amon ina ko ube sumu bato ko kete ka tin ke ina ko adamade mais clé bora ube abato wode to ko amon mais amon fana ina ko duba ko heli o ba ko amon wore tugudi ina ko amon fe mun dugole no kadi di jinda wala o amon o dan da yinte tin kire wala amon bu batu o fana ya atabuli dure ito do ko o ugar recherche ko fe uga o nyenni ko fe ya parce que imam mo soro mo mu ye afo e mo tew ye kafo ko ni uni borawla ku be tay rodola e mo soro ibo mo soro ko ku mo so ugar recherche ko fe uga o di ko uga basu ko fe uga ko nyenni ko fe una na do ko ko ngene may islay no don ko di we mu yu hasil lamri o drone do parce que mo ma fiye yu ci drone ka ko la miri ka ko ani mo bore bita sino mo te men taraka na ina ko mo so ko so ko mo te mun taraka na o mo te mun taraka na wa mo fana ma ko mo fana ma ko mo te no yu ci de do hasil lamri ani mo ko tarate ni tarate de ta era ko do de ko ni ngene ma ya da ka saya da yin ngene ma ya ne sa ko da ngene ma ya ani saya udai o ko femen ngene ma ya ni taraka ba o te ndi abekan au ko solami wala yama wuli ko au to kuma ka fasi au tinga to la kaba le liu be ko no au tade au ta ko solami ko dia ko mo sonye ma mo ko sola e ko do ko mo ko ga ba ko mo ke jur ko ma sola e kelen ko tuguni to frauna wa strano te frauna ga tabulla e kelen frauna be frauna ke ne sara ani ko de au be frauna joni ga tabuluka frauna ke ne sara ani doina frauna jon o tabulo France ye fait souvenier usa mara to ni ngale ko wala gamza nagi la amun kuma ile ya fosa o ne bulo ne kuma fega sendo do amun ko ka halbi ne ni nga o ne ma fugo ito ko dola ko o e ba ko ile be sama dola o nga o ko men dai men bilay wala halli be fega ne mine o ide ne mine ne gala kama o wala ko sebe o ne bulo be ka baro gila yere bulo yere amon kuma ko ismu ni nga o kuma tira do nyeti nga yere ka o isa ko fakan tuguni musamara o isla ka tere fo o lere ba do ngo isa do idon fente wala idon fente wa mon ko ko tle o idon fente quoi nti jarabi o na so tamare ko no ni jarabi o nga idon fente ni wala amon ko tle wala be o rotoy wala idiga ni no ka meta amon ko tle wala o ibe ka tle ko minye fo
o ñefo ko wa ambo do nga ko be do ama ambo to do wala ke to be ambo ya ambe mako me ke wala to amina wala ambo do wala ambo do ambe ci gadi ni o tray o ñefo to ya tan ni e kany ngali soro ma domina wal ma halibi o mero ñefo li fana ñefi wala nga halibi ko tri kany ngali fe o diga fa min do amene reda o dama ko ndu fo do ngoy o nga bi e daga ni la wala daga ni la nak don tala le ka bedo o nga ni yesen ko o ka so ci fammi do musa be lay bolo de wala di kita maka pen la ka so ta don ko wala suka e ku penaka o teni ega baro fa ko na no ma ni da magara from na to do la ya ni ega baro ko ko o de fa ya da mine 15 heures ko ci fa o ne from na to do ko ewa wala ni from na to do fiwa o fra da ko ne da te bolo ni o fra da le ni ko fra ko wa ni ta kali rek iresi ni ta bi de hal bi kali iresi ala to baro ko ni ngalu bi bolo ne ti ngalu ni ngalu fere bi bolo ake ndo ni no mero jabi ko wante mi fana don o ne ba ti mu musa ne to don on fait ta don o ti bati o on fait an ke mu su fait ta don o ti bati ko on fait o ti mo la ko ere on fait ni sa ni ngalu ke mi tiaka ide so ka fere do ke mi tiaka ide ni ngalu ke tra bi bolo o ngani itari siri musa be ni re ponne ni e ka boro ngoy ko ko sika ni fra na to do fiwa ndam gara fa ma to do lawa ba ci te nya fa mor bo anga tamula le ma fu ya amor crofli ko be korobunta yele mbe botle la abu korota ade juda fananta hebrew ga ma ka kedu tem na so juda nya fa ko na fi manasi on yo fa na fi ababa ka fen dugule fa na abu korota wala amon ni amon ga kuma wuti na depuis plus de 8 ans en bolo ya fa mo no ndese ko vocal team ani ko sa ka ko fema baro ko bi atene yabla baro ko e ko be fauna tasra de au be au mo che fauna ko bo da tasla le ka fauna do ke ne saba ani ko fauna john be au be mun tasraka bo da tasra ni parce que kami tu ga tasra ko sa yo be ko ye au be na munka wani ka san jole kuma nu ko ye ko au mo che ko ma fauna utu be mi ku yankaw de do urufna damba fna ko amon e ba ka ko be ni tourner wala ne ma fa yango tlede akoro tlede ni koro bi fo ala amon de koro bunta ya famu da ni kamuna wode jabi muhanyiza nde enyi ngade nde kanga gaye amon ti tlefo e tira no dalli ka bo roshi ko amon koro ko tle bon tini ni ngabbi toy parce que ni nga baro ko ke ya be ya mamela anya ci do le kata o ko be tle ko ma o kero wi ambe ba ke ko ra o amunte clé be ya on se ande ango clé da ko ra o ni ami on se ko amono ra o ko mari ko ira ba clé amono ra o clé ni mari ko ira ba ya famuno amono ra o mari clé o clé rai lete amone de ya famuno donc amono ra ko de bola o awni bo ko do ande bi bola o me nde o yoro fala to yetuni alata ba on tefe baro o kayele ma ko ba on ni na abla iga ni ngali kaman ko do ko sa ko o ne kere be kali ni ngali be ni la kana so ka yire da fere ko musa wala kali da fere ko bi deli o muhaliza nde enyi ngade ndiye kana da yi o amon ti lefo e tira no dalli ka bo yoro shi ko amon ko tle bon tini ni ngali toy parce que ni nga baro ko ke ya be ya mamela anya ci do ne kata o ko be ci ko ma o kero wi am do ba ke ko ra o amunte clé be ya on se ale am ko clé da ko ra o ni ami on se ko amono ra o ko mari ko ira ba clé amono ra o clé ni mari ko ira ba ya famuno amono ra o mari clé o clé rai lete amonere ya famuno donc amono ra ko de bola o awni bo ko do ande bi jabola o me nde o yoro fala to yetuni alata ba on tefe baro o kayele ma ko ba on ni na abla iga ni ngali kaman ko do ko sa ko o ne kere be kali ni ngali be ni la kana so ka yire ba fere ko musa wala ka yire ba fere ko bi deli
ike ni yire amburi e be kene ko ya ne be kene ko na ige ni na nuke sabi bulu musa wona ni bari tiga ni wona ko la ni ngi bana ni ko dañu ngali bana be ko la fodi anga burbu dañu ko ka baroke iga ni ngali nuke sabi bulu ibi yere c'est pourquoi ki yere dañu pour yere la ne ni ekele ka baro dañu 15 heures foti ta na ko na ko fi ay ba ne baro joni yere wudi ere to ni doere o ere daga ni ngali do fa kini ki akono pe de fina ni ngali ko na ko kana so horoma o no mo mi no fara ka ko ni fara ni sake idu ma woni ngali kala polo de ba ni baro wada ne 15 heures foti ta ma fara na ko ni ngali kala polo o ni ngali kala ndonda ni no o la jeno fara ti mutaka ni yere ngamuka ligeli on est dit que mo de mo mi ni kala wala mo mi o kala ni wala makala mo yere madola wala kani resi o ni ngali ga kani na de tola on a kala débat avec la wala dum to fara débat wala mais ne be ni kali mun kila mo do ite ka jabi so law ne ni ka sa mo che no ko joni ya fo ye iko ko puyu on ni to ko ye o recherche o ga nyini nu ko fe mais ni ka o joni ya fo ye mo to ma foro mo chawtu mi ma yoro fo kutu le yani ya an ne den sen ga ba fo ya ne no tu me ni wa joya fu ye o tigi to ma foro la o ga recherche do mo ke jun e ka fa te ko hu u be jama groupe de ta ya famu borgo nega station ki so ya jabi ina ko committee be na ka tukumi le ma station jabi ka ko ne ni ka tukum na ku ya jabi ta ni ka tugo ya be munumunu wande mu famu ya jabi ko na na samba global fiena ni ima famu na kai de ko fo oh committee li ni ka sisa na question na bana wodi yeni committee ko fi tabulu be ha wodi ina fo livre fedeli sendo bela jerembulo sendo bela jerembulo wa kunti bula o be kunti mun to wole o ga groupe la na fo Isa Musa Nuha Beniga jama groupe do awon tay Muhammadi kamitu tay jole wala ani kamitu yala livre bawbulu bay na fo kitabu be sabulu to bulo nyam tugumna aw bo ga daluna ko kuma kambo livre nu kono Côté. Oh, l'emta, il était sa question dit, pour qu'il ait fait sa famille à toi là. Voilà. Il est des questions dit, après il est bas, à essayer de faire une pile ou expliquer en même temps, il est mako même long. On il a fait quoi expliquer. Où il a problème là. À un moment donné, il a tiré le même position. Voilà, il te faut que la main au labo, il a fait quoi expliquer. Voilà, il est donc il y a non lui, qui est famille à son coup de là, il mako même long kakro. Il est bas pour qu'on ko obeka ko kramuri bobeka pour qu'on ko ambemba wi recherche kala mo problème mom li gland du kulukan est ce que mo le ka fa ka mom li gland wa mo problème ka avion gland du kulukan jone ka fa ka mom avion gland ka ala recherche le ka ala recherche ko ka avion gland le ro ala recherche ko ka mom li gland le ro o funa na dugura la recherche ko ko ne so gland nyale donc dia o nyale quoi voilà dia test ni recherche o le ka voilà il faut le avant que ya foko ibore en la question maji la question ba idini oh mais pour que ce qui ka so ma la men kele lo a kun wele voilà il faut le bado Ramses murbu desera fuile ganade murbu desera lega question dam na fubi murbu mafika kelen jada be ka bay munumunu wa murbu desera e de na assistance